Kabini samiyaw baaraw kɔni daminɛna Mali camancɛ yanfan na, lakanabaliya o kɔni wɛrɛntɛra ko kura ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bandiagara o marabolo kɔnɔna na. Wa kɛn bɛ sababu ye, maa caman bɛ k'u sigiyɔrɔ bila dangariwalew olu ɲɛsiranya kama. Fatumata Kologo, tile 4 boli kɔfɛ, ale kɔni ye Bandiagara lasɔrɔ. Kɛlɛ in kama, an bɔra an ka dugu la, bi y'a tile 4 ye. An kɔni ɲuman sera ka don Bandiagara sɔrɔ bi, mɛ an ka mɔgɔ caman bɛ an ka dugu la min bɛ se ka na Bandiagara sɔrɔ. Wa ni gɛlɛya fanba o bɛ musolakaw kan, mun bɛ tali kɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔli ko kan. Aminata Arama, ale b'a ta ɲɛfɔ an ye. Fɛnw tɛ, n taara furabulu bɔ ka na di ma, dumuni fitinin n b'a tobi ka di denmisɛnnin ma. Denmisɛnnin 6 de bɛ ne bolo. Mun yɛrɛ bɛ na ni nin dangariwale sugu ye? Amadu Tulema, ale ye Mɔnɔ Bondo dugutigi ye, a b'a ɲɛfɔ an ye dangariwalew nana cogo min na. An kɔni tun b'an ka forola baaraw la. Wula fɛ, an sigilen ka na so, marifatigiw u nana moto u caman, u nana fɔ ko an ka dugu in bila, ko n'o tɛ k'u bɛna dangari kɛ ka ɲɛsin an ma. A kɛra sababu ye yɛrɛ, u ye maa kelen faga an ka dugu la. An yɛrɛ kɔni t'a dɔn u ka laɲini ye mun ye. An y'an ka forow sɛnɛ, an kɔni bolila k'an ka forow to yen. U ka fɔla, maa minnu bolila nin dangariwale ninnu ɲɛ ne ka nin sigi Bandiagara dugu kɔnɔna na, a bɛ taa maa 2000 bɔ ɲɔgɔnko la. Wa gɛlɛya b'u kan, muso kɔnɔmaw ale ni denmisɛnninw, u fana ka ca u la kosɛbɛ. Sutura Wologɛm, ale ye dɔgɔtɔrɔmuso ye. Minnu bolila ka na yan, muso kɔnɔmaw b'a la, denmisɛnninw b'a la, et puis sisan ye pali wagati ye, donc u bolila cogoya min na sisan, a kɛlen don ka u bɛɛ kamana gan. Dɔw yɛrɛ kɔnɔ bi boli, et puis u bɛ yɔrɔ min na, u ti so kɔnɔ, u bɛ kungo kɔnɔna de la, u bɛ binw cɛ la. Hali tanti yɛrɛ ɲɛnama, hali tanti yɛrɛ t'u bolo yan. Donc dɔw bɛɛ bɛ tile de kan, u ka fini minɛnw bɛɛ bɛ tile kan. Amadu Jubo, n'o ye Balasara mɛri ye, a ka fɔ la, dugu minnu wulila nin waati in na, a bɛ taa dugu 15 bɔɲɔgɔnko la. Wa bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko samiya baaraw don. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ sɔmiya baaraw de la sisan. Ninnu y'u ka danniw kɛ u ka duguw la, nka lakanabaliya kama, u ma se ka sɛnɛ kɛ, u bolila ka na yan nɔ. A bɛna kɛ cogo di? U dun tɛ baara wɛrɛ dɔn ni samiya baaraw ninnu tɛ, n'o ye sɛnɛ ye. U bɛna kɛ cogo di n'u ma sɛnɛ kɛ? Jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ Bandiagara, Bankas ale ni Jalasagu, olu fana kɛn bɛ ka girinkajɔ dɔ dɔgɔda min b'a to maaw olu bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ lakana kɔnɔ cogo min na. Tijani Wedarawogo, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bandiagara.